IATV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu sɔgɔlen bɛ an na sanga a n'a ka wagati ni y'aw ka dɔgɔkun kibaru ale waati selen ye an b'a fɔ aw ye ka k'aw danse bi bakurubaw filɛ maakɔrɔw bɛ walawalali kɛ an ye fɔlɔ yɛrɛma hɔrɔnya seli ɲɛnamayali danfara ani sisan ta ni ɲɔgɔn cɛ sɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o kan ka furancɛ don denw ni ɲɔgɔn cɛ o ye bange kɔlɔsi fɛɛrɛ nafa dɔ ye aw bɛna walawalali sɔrɔ o kan sɔni fitiri ye waati kungurunin kɛrɛnkɛrɛnnen ye min kɔnɔ ka dun maakɔrɔw ka fɔ la sɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o kan bi dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna na Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san 64 o ɲɛnajɛ o ye sini ye o hukumu kɔnɔna na Suzanne Tesuke ale ka wulikajɔ sera ka i maakɔrɔ dɔw ma walasa u ka ɲɛfɔli kan ye fɔlɔ 22 septembre ɲɛnajɛ ale kun bɛ kɛ cogo jumɛn de la aw ni ne an ka jɛ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na Kulunboro bɛ kɛ ji la sumanɔw bɛna bɔ kulunboro kɛ ka ɲɛnajɛba kɛ bɛɛ bɛ taa ka taa lajɛ fana vraiment animation tun don a fête mun tun don fɛn di belebeleba de kun d'an bolo Mali kɔnɔ yan nɔ hali bi an cɛkɔrɔba hali bi ni an bila défilé la sen kan boulevard daminɛ an tun bɛɛ b'an filɛ hali sisan défilé paw u bɛ tigi tɔgɔ de n'anw ka pa tun ni tun pa tɛ taga tan dɔrɔn i tɛ défilé anw fɛ f'i ka saban de sisan u bɛ trotiner de fanga tɛ jangele fanga tɛ jangele Maliba kɛra anw da ye san o san septembre kalo tile 22 Mali b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya seli kɛ o ye nisɔndiya waati ye jamanadenw bɛɛ fɛ nka fɔlɔ ani bi yɛrɛma hɔrɔnya seli kɛcogow ye kelen ye wa maakɔrɔw bɛ hakili jigin kan ye fɔlɔ u tun bɛ yɛrɛma hɔrɔnya seliw kɛ cogo min na k'an to denmisɛnniya la tuma dɔ an wari bɔ ka fara wari darajɛ kɛ ka bɛn n'ale fɛti ye ka si ka veille kɛ an b'a fɔ ko veille an b'o kɛ n'o tilara tuguni 22 sɔgɔmada fɛ dugumada fɛ donc fête bɛ kɛ place d'indépendance fana la n'an taara yen nɔ ɲɛnajɛ caman bɛ kɛ yen nɔ ɲɔgɔndanw bɛ kɛ yen nɔ boriw bɛ kɛ yen nɔ an bɛ tila u bɛ denmisɛnninw ɲɛ siri ka fɛnw dulon ka ciseaux d'u ma u k'a tigɛ o tilegan fɛ tuguni u bɛ taa ba la tuguni u bɛ tɔngɔnɔ fili ji la ni min ye min sɔrɔ o b'o ta o y'o garijɛgɛ ye o ye fɛnkɛ ye a mɛ kɔfɛ tuguni kulunboro bɛ kɛ ji la sumanɔw bɛna bɔ kulunboro kɛ ka ɲɛnajɛba kɛ bɛɛ bɛ taa ka taa lajɛ fana vraiment animation tun don a fête mun tun don fɛn di belebeleba de kun d'an bolo Mali kɔnɔ yan nɔ olu bɛ Mali fɛ ayi olu bi wasa bɛ Mali fɛ olu bɛ Mali fɛ caman ka hakilina la 20 septembre talen tɛ ba la sisan sifinnakaw bolo fête a bɛ ko a bɛ sunɔgɔla sa dɔɔni quoi sisan denmisɛnnin a bɛ sunɔgɔli bolo 76 ni 22 tun bɛ kɛ sisan an tun bɛ exercice défilé daminɛ depuis 1 mois exercice défilé bɛ mobiliser an bɛ taa boulevard kan kabako de tun don tun ka di mais sisan o si t'a la bilen corps bɛɛ tun bɛ défilé kɛ boulevard ba in kan an tun b'a kɛ tan de an ka tan Bamako 76 77 78 yɛrɛ défilé kɛ san de ma anw jɛnsɛn boulevard ba in kan mais sisan diya t'a la bilen enthousiasme tun b'a la fɔlɔ o camanba de bɔra la n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ enthousiasme t'a la sisan quoi an yɛrɛ service kɛ ka ban an tun bɛ 22 préparer cogo min na ka na se fo a fêteli ma vraiment il y a une différence nette bon sisan kɔni ta kɛra indépendance date mana se dɔrɔn ka fɛn dɔ kɛ pour que a kana to kɛbaliya ye quoi enthousiasme t'a la tuguni o la mun de y'a to sisan yɛrɛma hɔrɔnya seli tɛ kɛ ni ɲagaliba ye le premier président Modibo Keïta o ka ekɔliden kɔrɔ de y'a ɲɛ an ka kalan bɛɛ tun bɛ Mali de kan Mali bɛ cogo min Mali taabolo ye mun ye an bɛ mun ɲinina tubabuw bolo donc n'i ye o jate minɛ ka bi ta mafilɛ an bɛ 22 tun bɛ fêter cogo min fɔlɔ bi a tɛ fêter ten bi n'a fɔra 22 dɔrɔn k'i ka te dagani sigi i ka da la k'i ka cɛbini fɛn kɛ défilé dakabana tɛ yen bon parce que kɔrɔ yɛrɛ t'a la bi quoi voilà n'i dun ɲinɛna 22 kɔ un malien i ɲinɛn'i yɛrɛ kɔ de
do re tina lon ka foko biye vende ko bi ame do mu kono ko bi le vende a feti do re la re quoi o man ka ke quoi malien pe timsen fram ko korba ka be kan ka lon ko bi ka ame do mu kono bi ko bi abi ko ame salba ni salnu ni na je ke chugum na le akan ka kan bolo tene fana quoi wa kan ga jeunesse fana bolo tene fana quoi be ki mako do ala koso quoi parce que o le ba re abi ko an ga identité de don 27 septembre ne quoi abi ko an ga bolo seben de do ayere quoi malia ka bolo seben soro de la quoi ya mere femme de fête tout monde quoi bela jere kan ka fête comme sango san akabe fête jomna aka keteno de génération en génération akana tlambolo era quoi akana suno ko fefo angala nyuno nyana maya kala kumarsa abanga de jangele fanga jonyo ndi de jangele madibagara aundae. Planification familiale nanko alema bamanankana bange koloshi o ye fere muso caman be min kɛ walasa ka furancɛ do u denw ni ɲɔgɔn cɛ yala nafa jumɛn ne be planification na aw ni ne an ka jɛ an ka ɲɛmada Gambala Kuyate ale ka sɔrɔlenw na badabada fɛrɛ min o ye ka wolo yɛrɛ dabila pepewu. Planification familiale nanko alema bamanankana bange koloshi o ye fɛrɛ dɔw ye muso caman be min kɛ walasa ka furancɛ do u denw ni ɲɔgɔn cɛ. An fɛ yan Mali la ni ye muso ta kɛmɛ sara la 76 bɔɲɔgɔnko bɛ planique matarafa. Bange kɔlɔsi ye fɛn ye min bɛ bange sɔn janya ɲɔgɔn na i y'a faamuya a tɛ bange dabila dɛ mais a bɛ wolo janya ɲɔgɔn na nafaba de bɛ bange kɔlɔsi la i b'a ye bange kɔlɔsi ni muso ye wolo cɛ janya ɲɔgɔn na i b'a ye muso yɛrɛ bɛ lafiya cɛ bɛ lafiya den yɛrɛ bɛ lafiya i b'a ye bana misɛnmani caman bɛ yen den t'o sɔrɔ. Walasa ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛw matarafa ka ɲa Madame Doumbia Ajaratu n'ale ye sage-femme ye ale bɛ walawalali kan ye a suguyaw kan. N'i nana sisan bange kɔlɔsi la i bɛ na ni fɛɛrɛ a dɔw bɛ na ni fɛɛrɛ dɔ ye mais dɔw bɛ yen olu tɛ na ni fɛɛrɛ olu bɛ na dɔrɔn ko n y'a mɛn bange kɔlɔsi bɛ yen n bɛ na bange fɛngɛ denw sɔ janya ɲɔgɔn na an bɛ na sisan parce que a bɛ dépend fura ninnu fana dɔw bɛ yen ni bana dɔw b'i la fura ninnu tɛ se ka kɛ ni bana dɔw b'i la i ko ni diabète b'i la tension b'i la i b'a ye sinsan ninnu b'i la dusukundimi bana ninnu b'i la i bɛ taa sɔrɔ fura bɛɛ n'o tɛ taga quoi i b'a ye an bɛ ɲininkaliw kɛ ni fura min ni o tɛ taa an b'o to yen muso caman fana bɛ yen bange kɔlɔsi min ka d'o ye o bɛ bɔ n'o ye so ka na ne bɛ fɛ ka na nin de kɛ pikirini kɛ i bɛ taa sɔrɔ n'i nana sisan an ka ɲininkaliw n'an ka jateminɛw b'a lajɛ sisan ni bana dɔ b'i la n'i tɛ se ka pikirini kɛ an tɛ sɔn k'a k'i la a fɛɛrɛ yɛrɛ cayakun y'o de i bɛ taa sɔrɔ fɛɛrɛ min n'i bɛ taga an b'o de f'i ɲɛna vraiment e nana ni modèle nin ye modèle nin kɔni bana nin b'i la nin tɛ se ka k'i la n'i bɛ nin fɛ a bɛ kɛ n'i yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna ye. Bange kɔlɔsi modèle an b'a sigi kunbaba 3 ɲɔgɔn na fɛɛrɛ kuntagalajanw bɛ yen o ye fɛɛrɛ kuntagalajan ninnu o bɛ daminɛ san 3 ka taa san 5 san 10 ani kɔ o ye fɛɛrɛ kuntagalajanw ye fɛɛrɛ kuntagala surunw bɛ yen olu ye kalo 3 pikiriniw furakisɛ ninnu olu ye kalo 1 fɛngɛ bɛ yen fugula nafama ninnu bɛɛ bɛ yen olu bɛɛ ye fɛɛrɛ kuntagala surunw ye badabada fɛɛrɛ fana bɛ yen badabada fɛɛrɛ ye min ye o ye ka wolo yɛrɛ dabila pepewu mais an tɛ se k'o fɛɛrɛ kɛ fo ba ni cɛ ni muso de ka jɛ n'o ma bɛn a ka dɔrɔn a kɛli ma nɔgɔ o kɔni wolo bɛ dabila pepewu o fana bɛ kɔlɔsi fɛɛrɛ dɔn. Diɲɛ fɛn o fɛn ni nafa b'a la i bɛ taa sɔrɔ kɔlɔlɔ dɔw fɛnɛ b'a la o la sa bange kɔlɔsi matarafali kojugu bɛ se ka kɔlɔlɔ dɔw lase muso ka kɛnɛya ma. Nafa bɛ fɛn fɛnɛ kɔlɔlɔ b'a la i y'a faamuya parce que a kɔlɔlɔ dɔw fana bɛ se ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ ni bange kɔlɔsi parce que comme an y'a fɛɛrɛw caya ni bange kɔlɔsi ma bɛn i fari ma n'a ni joli ma taga i b'a ye bana misɛnnin dɔw bɛ a bɛ se k'olu bila i la n'i taara so i bɛ taa sɔrɔ banaw bɛ se ka k'i la ou bien bange kɔlɔsi parce que fɛɛrɛ ninnu bɛɛ n'o ka kɔlɔlɔ fitinin dɔw bɛ yen i b'a ye dɔw bɛ joli bɔ misɛnnin bila i la dɔw bɛ koli yɛrɛ tigɛ olu si tɛ baasi ye mais n'a ye dɔw fana bɛ yen n'i ye bange kɔlɔsi fɛɛrɛ kɛ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ koli bɛ na ko kalo kɔnɔ siɲɛ 2 ɲɔgɔn ou bien a bɛ tɛmɛ olu bɛɛ kan i bɛ na i tɛ to yen k'a fɔ ko ko a ye nin kɛ n na jɔ n ka fura ta ka fɛ i bɛ na i y'a kɛ yɔrɔ min de i bɛ na a kunbɛ yɔrɔ kɔni n'a nana dɔrɔn a kan ka kunbɛ cogo min na an bɛ tɛmɛ o fɛ. Den ka kɛnɛya sabatili ani denba ka kɛnɛya o
o ye dutigi bɛɛ jɔrɔ na ko ye. O la sa muso bɛɛ kan ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛw dɔn walasa ka se k'a matarafa ka ɲa. Nafa kɔni nafaba de b'a la. Par exemple ka den furancɛ janya ɲɔgɔn na o yɛrɛ b'a permettre ba ka lafiya fa ka lafiya. Ne kɔni bolo mɔgɔ muso bɛɛ kan k'a kɛ parce que ne den yɛrɛ tugutugura ɲɔgɔn na par exemple a ma ɲi den yɛrɛ fɔlɔ ma n'a fɔra kuma bɛɛ e bɛ yan fɛ dɔ bɛ sin na dɔ bɛ sen fɛ a ma nɔgɔn quoi i yɛrɛ tɛ kɛnɛya sɔrɔ a la mais ni denw furancɛ janyana ɲɔgɔn na a bɛ se k'i permettre i yɛrɛ ka se ka ko caman k'i yɛrɛ ye. Hakilinata la nafaba de b'a la a b'a permettre muso bɛ lafiya denbatigiya kɔnɔ wala a bɛ furancɛ don denw ni ɲɔgɔn cɛ denw kana tugu ɲɔgɔn na parce que sisan bɛɛ b'a dɔn gɛlɛyaw bɛ yen musakako kɛnɛyaw sira fɛ ani hali dumuni dabɔlo ninnu na an b'a fɔ ko bon bɛɛ dayirimɛ bɛ Ala bolo mais n'i ye ko dɔ kɛ ka bɛn ni ko dɔ ye a bɛ permettre ka aw kisi fɛn caman ma quoi sinon n'i ko den wɛrɛ ka tuguni na sisan nin bɛ âge min na a ka ko ma nɔgɔn donc an bɛ se dɔgɔtɔrɔso la yan bon an fana bɛ na an bɛ ɲininkaliw kɛ min ka fisa an ma donc n'an y'o dɔn bon an kɔni b'a dɔ kɛ bi ni Ala sɔnna. Kabi lawale fitiri mana se dutigiw b'u ka dudenw bɛɛ la kɔlɔsi ka sababuya kɛ juguman caman bɛ sɔrɔ a waati la walasa ka walawalali sɔrɔ ka an ka jɛ an ka ɲɛmada je ka jara ale ka sɔrɔlenw na. Fitiri bɛ su tamaseere. Fitiri ale ye waati kunkurunin kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni a bɛ su ani tile dancɛ la o nasira fɛ makɔrɔba dɔw bɛ ɲɛfɔli kan ɲɛ fitiri kunkankow kan. Dɔw fɛ fitiri tɛ dɛ depuis lansara bɛ se mɔgɔ tɛ ko i bɛ se ka yaala mais ka ko ou bien k'i ɲin tereke u tɛ sɔn mun na tile bintɔ tile tatɔ o fana bɛ kɛ fɛn minnu b'an na entouré jina subaga o fana bɛ kɛ olu fana ka su yɛlɛma tuma daminɛ de ye o kosɔn fitiri ni fitiri sera u b'u ka tobili u ka ɲɛnajɛ u ka fɛn bɛɛ o fana b'o daminɛ fitiri fo ka taa se su araba konjo i n'a fɔ 3h 4h a ka ca Ala fɛ fitiri la n'u ye mɔgɔ ɲini u tɛ dɛsɛ i la ni bi tɛ du o du ni mara b'a kɔnɔ ni fitiri sera e ka du kɔnɔ ni denmisɛnnin dunan b'i fɛ kabiri fitiri bɛ surunya i yɛrɛ b'a gɛn k'a fɔ k'a ka taa so. N'i bɔra cogo o cogo ka taa du kɔnɔ u b'a fɔ i kana fitiri kunbɛn i kɛra muso ye o i kɛra denmisɛnnin ye o a bɛ fɔ k'i kana fitiri de kunbɛn so kɔnɔ ko fitiri ko waati ka girin k'a waati ko jinɛjugu bɛ taama mɔgɔ jugu bɛ taama. Fitiri mana se o ye bɛɛ gɛrɛ kuma ye so la denmisɛnnin kan ka gɛrɛ a ba la hali den fitinin mana k'i bolo a bɛ fɔ ni fitiri sera i k'a ta i k'a sigi i sen kan i k'a ma gɛrɛ i la parce que ko caman bɛ sɔrɔ fitiri fɛ an baw yɛrɛ tun b'a fɔ a ɲɛna ko ni fitiri sera ni ko y'i sɔrɔ k'a tɛ dɔgɔya hali ni ko fitinin kan k'i sɔrɔ fitiri ani selifana tile ninnu ko ni ko y'i sɔrɔ k'a tɛ dɔgɔya donc fitiri mana se dɔrɔn a bɛ fɔ ko bɛɛ ka gɛrɛ i somɔgɔ la i b'a ye hali den min bɛ yen n'i ba t'a bolo ni fitiri sera i b'a ye a bɛ to mɔrɔmɔrɔ la k'a sɔrɔ a bɛ tile tɔ bɛɛ kɛ kulonkɛ la mais ni fitiri sera fɛn dɔ bɛ k'a la a b'a santi k'a fɔ ko ba ko hami b'a la a bɛ to mɔrɔmɔrɔ la kɛrɛfɛ an kɔni b'o dɔn fitiri la ni fitiri sera o ye bɛɛ gɛrɛ kuma ye so la dutigi kan ka gɛrɛ so la cogo min na dutigi muso kan ka gɛrɛ so la ten o ye bɛɛ regrouper kuma ye famille kɔnɔna na a bɛ ɲɔgɔn dalajɛ ko fɔ famille na silamɛ du yɛrɛ kɔnɔ a bɛ yira k'a fɔ dutigi yɛrɛ kan ka denbaya bɛɛ lase o wagati la n'i ma duden min ye o wagati la i bɛ se k'o réclamer parce que dutigi bɛ tile k'a kunfɛ du dahirimɛ ɲini na n'i nana so baara jigin na fitiri de la i kan ka du bɛɛ ɲini k'a ye karisa bɛ min karisa bɛ min ni min b'i laminɛ o la an na wuli k'o ɲini dɛ. fɛn ye ko kelen o ka wusa ni a mɛn ko 100 ye makɔrɔba dɔw ye seereya dɔw d'an ma u ka yelen kan fitirida kabakow la. den na a ba y'a gosi fitirida fɛ a bɔra k'i jɔ bulonda la ka kasi a kasira bulonda la ka kasi ba y'a gɛn ka don a ma don ba fana dimina kɔrɔ o y'a to yen a tora o fitirida la ye
a kulela ka kule kɔfɛ u taara minɛ kana don kaburu nana don a ma kule in dabila a tora kulela ka kule ka su bɛɛ kɛ ten fajida fɛ dɔrɔn a n'o kilo kelen fana bɔra ka t'i jɔ da la den tununa o kɛra ne ɲɛnɛ a kɛra Bamakɔ donc den ma ye o la min na u ye den ɲini kɔrɔ k'a ɲini tile bi den ma ye den nana ye don min na a ɲininkara ko mun de kɛra ko o don min na ale ka sira fitirida fɛ fajida fɛ ni kasi tɔ wulila a taara i jɔ bulonda la ko ale jɔ bulonda la dɔrɔn ale k'a bɛ kasi dɔrɔn ko cɛkɔrɔba y'i da y'i to ale da kɔnɔ donc ale ni cɛkɔrɔba taara a ye min kɛ o t'a la a bɛ kalo 3 bɔ don kelen na den nana a yɛrɛ ma ten a nalo talen a ma se ka kan jɔlen si fɔ mɔgɔ ɲinɛ n dɔgɔkɛ denmuso fɔlɔ yɔrɔ wɛrɛ tɛ dɛ a bɛ so kɔnɔ ale tɛ yaala la dɛ so kɔnɔ a ye siyo de ta ka taa kɔlɔn na k'a bɛ taa ji bɔ kɔlɔn na a yɛrɛ ka fɔ la fɛn de magara ale la ale m'a ye mais depuis fɛn magara la k'a la siran a kɛra i b'a fɔ jinɛtɔmɔgɔ a bɛ kule a yɛrɛ ma a ye min k'a la a bɛ san bɔ pour que a ka furakɛ an taara n'a ye u b'a fɔ min ka jinɛ ne yɛrɛ ka da a la ko jinɛ ko ye tiɲɛ o y'o ye mais hali sisan a kɛra a bɛ san 5 san 6 bɔ mais hali sisan a ma kɛ komi yanni nin k'a sɔrɔ a tun bɛ cogo min a ka mɔgɔya ma kɛ a cogo kɔrɔ la ne y'a ye fitiri n dɔgɔkɛ cɛmanni a bɛ furanni na a dayɔrɔ gabakurun de bɔra kɔfɛ gabakurun siɲɛ 1 tɛ dɛ siɲɛ 3 heureusement a 1 m'a sɔrɔ ne yɛrɛ dɔgɔkɛ n y'o ye mais komi sisan bi denmisɛnninw tɛ da ko la i mana fɛn fɛn f'u ye u tɛ da la f'u k'a ye waleya dɔw bɛ fitirida la minnu ma kɛ ka kɛ sabula u kɔlɔlɔntan tɛ fitirida mɔgɔ bɔbaliya kun ni fitiri surunyana wali ni mɔgɔ sara fɔlɔ a t'a su don a su tɛ don fɔ fitiri ka tɛmɛ perese ko t'o la faama su ko t'o la fantan su ko t'o la fɔ fitiri ka tɛmɛ bon tele mana jigi ka se hakɛ dɔrɔn mɔgɔba i tɛ sɔnna ka i ko a tɛ sɔnna ka i denw ko o waati k'a bɛ mɔgɔ ka ko laban k'a sɔrɔ a tuma ma se o sɛgɛsɛgɛli kodɔnna in ni diɲɛ mɔgɔba in fɛ ani kalagɛlɛba in k'a sɔrɔ tiɲɛ b'o la jibatɔ ka bɔ fitiri fɛ o fana kana kɛ a kana muso yɛrɛ de sɔrɔ kɛnɛma a man ɲi fɛn caman bɛ yen a bɛ fɔ an ɲɛna k'a tɛ bɛn fitiri la i n'a fɔ ka taa i ko fitirida fɛ ka don ɲɛgɛn na fitiri weletɔ a bɛ fɔ k'o man ɲi ko jinɛjuguw bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ o fɔra depuis bi la ko tɛ komi biden n'a m'a ye a tɛ da la mais ko caman bɛ yen caman b'a kɛ a man ɲi ani kɔlɔlɔ caman bɛ bɔ a ko la ani ka hali sin di den ma fitirida fɛ mɔgɔ caman tɛ sɔn a ma a bɛ fɔ k'a man ɲi denyɛrɛnin mana k'i bolo ni fitiri welela k'i kana sin d'a ma parce que ko fɛn wɛrɛ bɛ se k'a sin di den ma a fɛ a man ɲi ko ka fitiri fɛ sin di k'a dabila fitiri man ka se ka hali muso lajɔlen to bulonda la k'a man ɲi a bɛ na ni den sugu dɔ wololi ye muso ma n y'a dɔn o tɛ denbatigi si ka laɲini ye bamananw ko tolo kunnandi o de bɛ ladilikan mɛn ni maakɔrɔ ninnu bɛ bi denw ladi an ka taabolo kɔrɔw matarafali la denmisɛnnin o denmisɛnnin n'a tɛ mɔgɔ kuma i ka kuma minɛ ko 2 de b'a ɲɛ n'a ma sa joona kungo dɔ b'a sɔrɔ a si tɛ k'i yɛrɛ b'o n'o ma kɛ a bɛ kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ lujurabagatɔ ye hadamadenya gasi koko tɛ ko mɔgɔ bɛ a kunna ta hakili de b'a baara kɛ o hakili bɛ baara min kɛ ni e ko k'o tɛ tiɲɛ ye nin dun y'a sɔrɔ e bɛ dugukolo sanfɛ yan min y'a sɔrɔ e bɛ dugukolo sanfɛ e ka yeli ta ka ca a ta ye min ma n'i sigi mɔgɔ kuma i da fɛ k'o kumakan na bato i b'a sɔrɔ o nafolotigilama de ka ca o masakɛlama de ka ca o mɔgɔ kalannen ka ca mɔgɔkɔrɔba mana kuma 20 f'i ye i b'a sɔrɔ 15 ye tiɲɛ u ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la fɔlɔ u k'u lamɛn
u fana k'u ɲininka n'i y'u ɲininka u bɛ kuma dɔ f'i ye a kɛra tiɲɛ o a kɛra nkalon ye o i bɛ hakilina dɔ sɔrɔ a la a b'i hakili dayɛlɛ fɛn dɔ b'i ma sika la a bɛ bɔ i ma sika la fɛn dɔ b'i ma dugu la a bɛ kɛ tiɲɛ y'i bolo. bamananw b'a fɔ ko maakɔrɔba sigilen bɛ min ye denmisɛnnin jɔlen t'a ye o kama ne ni ladilikan ninnu batura bɛɛ lajɛlen fɛ a fɔ dɔ tɛna bɔ bana sidɔnbaliw la wa. an filɛbagaw ni kɛra aw tulo a n'aw ɲɛ garisɛgɛ ye aw ka bi dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna na minnu kamanina kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ aw ni ce aw ka ɲɛmadaliw la an b'a fɔ aw ye k'aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.